Aw ni yakuma bi an bena molokiya de kɛ an fɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko fakoyi nga ne bena min tobi bi ale bi komi n'a fɔ arabu ta dilancogo. Maa minnu b'a fɛ k'a dilancogo wɛrɛw ye a bɛ se ka don réseaux sociaux kan a b'a taper ko molokiya tunisien a b'a caman bɔ ka yira o la. Aw bisimila. An mago bɛ se an yɛrɛ ka fakoyi kelen kelen ma nga olu ta kɛlen don mugumuguni ye ka tɛmɛ an ta kan. I n'a fɔ an ta kɛlen don i n'a fɔ ɲaraɲara dɔɔni i bɛ se k'a sin dɔɔni waasa a ka kɛ mugumuguni. An mago bɛ se mafeje ma yirifarani dɔɔni layi den fila sinen filɛ nin an fɛ ani tomati den kelen. An mago kan ka jɔ tulu fana na. Olu bi huile d'olive caman ba de k'a la. I yɛrɛ b'a jateminɛ sa ni tulu min b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. Ni huile d'olive b'i bolo o y'a la kabako ye. Ayi ale kɔni sogo nan dɛ sogo caman de an mago bɛ jɔ fana ma. A mana na kɛ saga sogo de ye o misi sogo o fɛn o fɛn sogo sa ni min bi bɛn i yɛrɛ ma dɔrɔn an b'o k'a la. An b'a daminɛ n'an ka sogo marineni fɔlɔ ye. An ye kɛfɛn fɛn o fɛn min yira an b'o bɛɛ kɛ an ka sogo in na. Ko n'an ka sogo don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'an ka sogo datugu k'a sigi kɛrɛfɛla la waasa olu kasa ka se ka taa kolokolo an ka sogo la. A datugulen ɲuman filɛ nin an fɛ an b'a ta sisan k'a bila kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka n'an ka da sigi. An ka da sigilen an b'an ka fakoyi mugu ta n'o ye molokeya mugu ye an b'o k'an ka da kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na tulu k'a la. I bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i sago yɛrɛ de ma. Ale ni tulu de ka di kosɛbɛ dɛ ne nin maanaw. Ayiwa maa dɔw filɛ nin olu kɔni bi huile d'olive woyo a la yɛrɛ de i n'a fɔ komaw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ye huile d'olive caya. An b'a n'o sɛlɛku mɛlɛku ɲɔgɔn na miniti 5 bɔɲango i b'a to kalaya in ka yɛlɛ a fɛ f'a bɛɛ ka don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Nin kɛlen kɔ de sisan an bɛ sɔrɔ ka n'a jiko ɲɛɲini. An bɛna ji don sisan ji kan ka caya la yɛrɛ de a ye nin fitininin min talen ne fɛ dɛ ne bɛna ji litiri 2 de k'a la sabula i kan k'a to yen nɔ a ka tobi o ye tobiliko dan ye dɛ ne nin maanaw. An bɛ barama bugu ale da la ka sɔrɔ ka taa dani dɔ sigi kɛrɛfɛla la ka n'an ka tomati bila o la waasa an ka tomati fara ka se ka wuli ka bɔ a sanfɛla la. An b'an ka dani n'o ye tomati ye an b'a kɔkana tigɛ dɔɔni waasa n'a wulila a fara ka se ka wuli ka bɔ ka ja an fɛ. Miniti damadɔ ale balabalalen tɛ an b'a fara wuli ka bɔ a kan sisan ka sɔrɔ k'a tigɛ cogo la tigɛ cogo min ka di an yɛrɛ n'a y'i diya i bɛ se k'a foroki kolonin dɔ kɔnɔna na waasa a ka se ka nugu. Ne bɛna nin tɔ kɛ ja kɔfɛla la. An ka tomati tigɛlen ɲuman an fɛ an bɛna k'an ka da kɔnɔna na. N'a sɔrɔla k'i ka da i man bu kosɛbɛ i kana na barama buga da la dɛ ɲani a b'a fɔ k'a bɛ bɔn i n'a fɔ a bɛna ye cogoya min na ne ta in bɔnna an bolo dɔɔni. An bɛ da jɛngɛ a da la k'a to yen nɔ a ka tobi fo miniti 40 bɔɲango. An bɛ kɔgɔ k'a la ne nin maanaw a bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn aw yɛrɛ sago ma. Miniti 40 bɔɲango selen filɛ nin komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ji jiginna dɔɔni. A ji jiginnen ɲuman an bɛ sɔrɔ ka n'an ka sogo marineni ta sa ka sɔrɔ ka n'o bɛɛ k'a la. O kɛlen kɔ a la an bɛ dɔ bɔ a tasuma na an t'a tasuma kɛ tasuma baden ye bilen. N'a sɔrɔla k'i bɛ siran a ka na bɔ i bɛ se ka da jɛngɛ dɛ nga n'i sera ka da buga da la o yɛrɛ de ka ɲi nɔ kosɛbɛ i b'i hakili to a la waasa a ka na se ka bɔ. Ne ka na in tobili mumɛ bɛɛ a bɛnna heure 4 ka taa heure 5 bɔɲango de ma. I b'a to yen a ka tobi ni fakoyi sera dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye tulu bɛ tigɛ a sanfɛla la. Maa dɔw b'u ta to yen a ka tobi fo heure 6 bɔɲango dɔw ta bɛ taa fo heure 8 bɔɲango la. Komi y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na a bɛ se k'a taper réseaux sociaux kan a b'a sɛbɛn ko molokiya tunisienne o la u b'a fasugu wɛrɛw caman yira aw la min tɛ ne fana ta in dilan cogo ye sabula épice ko de don min ka di i ye i b'o de k'a la. Nga ne y'a kɛ cogo ye cogoya min na ni épice in kɔni o kan ka sɔrɔ an bɛɛ bolo dɛ ne ye épice fɛn fɛn k'an ka da kɔnɔna na olu b'a ni buru de dun ne nin maanaw i n'a fɔ anw b'a ni kini dun cogoya min na olu b'a ni buru de dun ten cogoya la ani buru ka di cogoya min na ani kini fana ka di ten cogoya de la i yɛrɛ b'a ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma sa aw bisimila.